an bɛ kumana muso sɛnɛntolantan de kan bi farafina gun kan farafina sɛnɛntolantan ɲɛmayaso n'o ye kafu ye a ye ligue des champions féminine ɲinan san 2024 ta tan waati fɔ kunu araba octobre kalo tile 16 san 2024 na sɛbɛnna a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ novembre kalo nata tile 9 ka taa bila tile 23 la Maroc jamana kan. Farafina muso sɛnɛntolantana club segi de bɛna u niyɔrɔ ta a ɲɔgɔndanba kɛnɛ kan. O club dantigɛlen filɛ Mamelodi Sundowns ka bɔ Afrique du Sud, AS FAR ka bɔ Maroc, Aigle de la Médina ka bɔ Sénégal, Edo Queens ka bɔ Nigeria, Tout Puissant Mazembe ka bɔ RD Congo, Commercial Bank of Ethiopia ka bɔ Éthiopie, University of Western Cape ka bɔ Afrique du Sud jamana kan, ani Tutankhamun ka bɔ Égypte. Hakilina jigina jɔnjɔn tɛmɛnen bɛɛ Afrique du Sud Mamelodi Sundowns de bolo min ye Mali ye a club tɛna nin yɔrɔ ta muso club ka ɲɔgɔndanba in na. Éliminatoire kɛnɛ kan u tɛ kalo tɛmɛnen na min tana Sénégal jamana kan AS Mandé de tun bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa ye a binna a ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ éliminatoire kun cɛlen. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ, Siaka Traoré kalaseli don. Yala segi, abe tuguni.